Madonna Hugo Ugo bana kume Uga fusani bana furake Dinye kono gube firegerani sute Dunuya kono gube firegerani sute Dinye mabola Corona dui bana duye Ni manyo cheni lambaye Yesueni kuma fon Madini kuma kaufon Isaka kuma kaude korobo Abodi labatuma Auna kele kumedi kuma Aunye de kele bolawa Jamana fila kele bolawa Inema fila kele bola di kono Chia ni chia kele bola di kono Die kono kube firigirani sute Ngati nyonabo Yesu yeni kuma fonye Abodi labatu maura Auna bana gumedi kono Uwa bana doye dinye kamaga Do kama corona virus Do wore kama COVID-19 Faraja usirana jadi banami Farafi usirana jadi banami Auna nama tiki wele Yesu toye jadi banafu Yesu toye ni bana dufu Dunia kono kube fikirani sute Ngati nyamabola Barka Allah Mwe ala famba barka da aka kanu yana kan magare ba ko sun O ala mu ye jeda te wara ko no wolon flana no kala Allah sai do yin mati ame fuki barka da Dana baw An ga ke kele Zaburu kitabu sura be saba ani saba verset kele akon mo tlele kan ala tan Ko diya kono ko be nyala ne afa ngodongli mandi fa koro Mati ga jeliba amosi Moisi damale ngole kanga na fara nyonga ka dana ba wala tija ka fara nyonga muno ya doko Krista sara ka jumu koso Ono badala gi bal sara dirmoto nona kanga na fara nyonga anga wulu tija Dana ba fara sigo mabe Dana ba to chela be na an kame dana ba jima mun sona ma ko Krista gele ya fara toro tanaka ko matigi de an die ko ya fo kitabula ko Allah mutara saya gulu bantu dafe abe to on fe dana ba ne ye biblu senema la de bari biblu ya an ga dungare de ni yala ye be jasra ko bi exode la de sura bisba nefla affaire setan kele setan nanema wala ba fam ya fo ala yere jondo kan an jigida jonde kan an ga do chodi ame gele ya amati me chodi ni ye kitabu la gro ibe jaya kono dala ba mun be dugu kolo kan aw ga do ma fo ko aw ga na ala ko ke nene glegi ni nene bora
aw b'a dɔn ni ne mana bɔ ka ban aw b'a bɔ ka bila o kɔrɔ b'a yira i ma Kirista dɔ ye matigi ni k'i seba ye a ko a ye na ne ma aw minnu sɛgɛnnen n'aw dɔnnilen don egilizi datugu sababu ye mun ye gɛlɛya kɔni tɛ o gɛlɛya n'i ye Bible sɛnɛman lajɛ Jonas sura 1 a verset 12 ka se 15 ma i b'a ye k'a fɔ ko Ala tun ye Jonas wele k'a bila ka taa baara la a y'i ban baara ma Jonas y'i ban baara mun ma ka boli Ala ɲɛ hakili la ko maa bɛ sigi dugu Ala ɲɛ danaba i ka gɛlɛya ye jumɛn ye i ka Jonas ye jumɛn ye Jonas donnen kurun kɔnɔ a hakili la o bɛna k'a dugu sababu ye maa tɛ sigi dugu Ala la i ka Jonas ye jumɛn ye koronavirisi wa n'i ye Matthieu sura 28 a verset 18 lajɛ a b'a fɔ ko fanga bɛɛ dira ale ma sankolo ni dugukolo kan bana de ye jugu ye fɛn min tɛ mɔgɔkɔrɔba don bana de ye jugu ye a t'i denmisɛnnin